ɲininkali min kɛ ko ale balima dɔw bɛ burusu la fafuladenw de don a balima min don fafuladenw de don ko fantanya b'u la fana ko jiko b'u olu la o b'a fɛ ka kɔlɔn dɔ siɲɛ jiko b'u la a bɛ daga ale ka jaka d'u ma ka kɔlɔn siɲɛ n'a ye la a tɛ daga i ka jaka d'a ma ko i ka kɔlɔn siɲɛ n'a ye jaka dɔn yɔrɔ tɛ jaka tilali ala m'a to nabi ɲuman bolo o de y'a to don dɔ la cɛ fila dɔw nana ciden ma kamalen kɔrɔ u falenw ninnu na ko ciden ka jaka di olu ma ciden y'u lajɛ a y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu don u fanga dafalen don kamalen kɔrɔw don kamalen kɔrɔ dɔ bɛ se ka sɔrɔ yen baara tɛ sɔrɔ i bolo jaka bɛ se ka d'i ma kɛ n'i ye fantan ye mais tuma min ciden y'u ka lahala ye kamalen kɔrɔ dɔ bɛ se baara la ayiwa a ko jaka ala ma tilali to nabi ɲuman bolo dɛ ala yɛrɛ de ye a ka jaka tila k'a dɔnyɔrɔ fɔ dɔnyɔrɔ 8 n b'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ a b'o dɔnyɔrɔ 8 kɔnɔ a bɛ d'aw ma n'a t'o dɔnyɔrɔ 8 kɔnɔ a ta tɛ ala ye jaka dɔnyɔrɔ fɔ de suratu tawba kɔnɔ a ye yɔrɔ 8 de fɔ ka kɔlɔn siɲɛ k'a di mɔgɔw ma a t'a kɔnɔ ka forage siɲɛ k'a di mɔgɔw ma a t'a kɔnɔ ka misiri jɔ k'a di mɔgɔw ma a t'a kɔnɔ jaka dɔnyɔrɔ tɔ o ye kana jaka d'a ma e yɛrɛ ka nafolo jɛ i bɛ se ka kɔlɔn siɲɛ i balimaw ye fafuladenw jiko ko olu mina se bɛ e nafolo sera jaka ma n'a y'a sɔrɔ i ka nafolo bugulen don jiko ko o mina e tɛ se k'u ka jiko ɲɛnabɔ fɔ misiginɛw ta ala ka farida jaka kana ala ka farida jaka don a la ala ka farida jaka ye misigini ni fantanw de ta ye n'a y'a sɔrɔ fantanya ni misiginiya min b'a la e tɛ se ka mako dila i ka nafolo jɛ la i ko i b'i ka jaka d'a ma ka balo n'o ye baasi t'o la dɛ mais jaka de tɛ se ka kɛ ka kɔlɔn siɲɛ a tɛ jaka dɔ yɔrɔ la bon ko dɔ ko ale ni mɔgɔ dɔ a tigi ye 5,000,000 di ale ma ko ale ka baara kɛ a la u bɛ tɔnɔ tila ko ale ye 5,000,000 in dɔ minan na ka 5,000,000 in to minan na a ma fɛɛrɛ min ye 5,000,000 in di ale ma o nana ko ale mako bɛ a ka wari la ka wari in sagale ma bon ko ale ko wari in bɛ minanw la mais o n'a ta bɛ ale débrouillé la ka 4,000,000 ta k'a di a tigi ma a bɛ komi 1,000,000 de tora minan na ale t'a la bon ni ale ye minan in fɛɛrɛ tɔnɔ min bɔ sɔrɔ i b'a tila ban wali muslimu na la surutu ma aw bɛnna min kan a ka bɛn ka baara bɛ kɛ o de kan ni 4,000,000 minan a bɛ sigi ka kuma de i fɔle ka 4,000,000 minan e siyɛn bɔra la dɛ i ka 1,000,000 de bɛ na tɔnɔ ko i siyɛn t'a la ou bien 4,000,000 fɔlɛ n b'a d'i ma bon toujours minan in kɔni ka 1,000,000 min b'a la an bɛ jɛ don ni tɔnɔ kɔni kɛra minan b'a tila aw yɛrɛ de ka bɛnkan bɛ marase nin yɔrɔ la mais mɔgɔ tɛ se ka fɛn fɔ yɔrɔ muslimu na la surutihum aw bɛnna min ka de n'a y'a sɔrɔ bɛnna 5,000,000 in de kan n'i ka 4,000,000 sagi ma i sen t'a tɔ la tuguni dɛ e ka wari sagari ma i ka 1,000,000 de bɛ ne la n'i y'a sɔrɔ nin fɔra alhamdulillah n'a y'a sɔrɔ nin ma fɔ nin fila kɔnɔ a yɛrɛ de bɛ suluhu kɛ ka sigi ka bɛnna min na bon ko dɔ ko olu bɛ faransi ko eriw yɛrɛ mana ko sisan fajiri wagati bɛ se ko ale bɛ taa baara yɔrɔ la k'a sɔrɔ fajiri wagati ma se sisan ale bɛ taa baara kɛ eri min na ale bɛ taa baara yɔrɔ la k'a sɔrɔ fajiri ma se maana n'a taara baara yɔrɔ fana la fajiri wagati a tɛ se ka sali yala bɛ se ka fajiri sali ka taa wa o tɛ daga ye waqimu salata inna salata kanati alal mu'minina kitaban mawquta
ala ko ye salli nata cogola ala ye salli ke farda de ye mumini ka aka wakati fana korosili ka farda de o da to ibn Simir rahimahullah ba fo ka kuma dola ko ni tugu ka takbiratul ihrami fili ka soro salli wakati mado takbiratul ihrami fili ko be kabaru folo fili len ko be wakati do na salli tiye ako ni tugu fana ka salli wakati lateme ni takbiratul ihrami ewa fili furancé e yi tugu de wakati temene ka isigile ima salli o kofe wakati temene kofe ni kabaru foro fili wakati na nyogoni wulila ka kabaru foro fili ako salli tiye on ko ambe min fo hada madon ku janto salliro ko salli korosi ciiden ko mani amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu akoni mugo ni ye barake ni ciiden ka barate minka nka nyamarate minka mi nyamara nay ika bara be sagima de ibn Samin ko rahimahullah ko ki tugu ka salli a wakati la ciiden ka barate aka nyamare kante niya ke salli tiye ako abo chogo kolena yi tugu salli wakati temena e ko ebe salli niya sallala makota la taminiye ciiden ka barate donc yibi salli wakati de la ujura dira mugo munuma komi bana bagato na nyogono ulu de be seka ewa har wo yere fajiri tede salli munum be fara nyogonka bana bagato bana gele yare koso na te seka wakati fara nyogonka ale be seka salli fana wakati be seka la sara samaka faraka bana in koso a ube ni min kan nugama ni ka salli fana toy kani la sara fara nyogonka la sara wakati ma jamu taghir no de kan nugama bana bagato be seko ke ube dogotoro mi ni abe operele la ale be operele min na nin tangalen korosiri de be adonna epero so kono ka soro salli fana masede salli fana sera mogo kono faralemba boluba disi faralemba buron abe operele la adagara nin fana ka la salli fana ya garuya kani la sara fara nyogonka darwa nunun koso wala darwa tigun salli munun be fara nyogonko be se ka do sama ka do afara doka ube ka do ya garuya ka fara doka men ni o darura ute o darwa tigu ute farda salli koni a wajibilen be kai ka wakati koroshi ka salla ka wakati de la bo koni atigi be bisi kono na la ibe se ka salli bisi kono mo be se ka salli mobile kono be se ka salli avion kono ibe se ka salli bisi kono ni wakati sera ni ibe salli je tay ni salli jibe do ni wakati sere be koro yorodo ibe nyesi koroma ni te koro yorodo ibe salli ala hasbi halika fattaqullaha masatatum to nin kanya nin kali ye minye ko dode do ko lube sanu boyoro de la wo patron do de masindi uluma be sanu boke ni sanu bora ulu ani barakela wa ba ko mi jama kulu sabade ni sanu bora ba tila sabade o sanu ewa machine tigi o yettila do tila sabanay machine tigi tila euro fula bo ulunu barakela ube tila euro sabanay tila comme ulu tumbake nu ye sanu min soro sufela la ulu be garamu kelen bo ala kata o fere ko kuma koy patron ta kalama mais ale nana tubi ka bo la sisa mais patron fana leta yoro numéro ta le bola ba ke chokoti bon don ki ba ko niye mo kan na folo hakke na folo sunya ube ya ta dogola ta kalama ni nana tubi atigi be nyana mayala iba yoro do ibe se kata foy ni nyi kan na folo netu nyata fule don ki ba ko ni sirana ninye nin tara kan nin fo keneka awa abafu ni kan na folo tununa ede do ja abesara ni sirana ninye ibe fereke kaka hakke ndo akan na folo la harin nata kalama
i bɛ se ka na d'a ma nin y'i ka hakɛ dɔ de ko ne k'a d'i ma a m'a tɔgɔ fɔ ne ye i b'a dɔn a ka nafolo la nin y'i ka nafolo de dɔ de i ka hakɛ dɔ de ko n k'a d'i ma ou bien n'i b'a ka nafolo min yɔrɔ dɔn donc i bɛ taa fara a ka nafolo kan hali n'a t'a kalama nin ye cogoya filanan ye cogoya sabanan a tigi e t'a yɔrɔ dɔn a nimoro t'i bolo n'a y'a sɔrɔ e tun b'a balimasuru dɔ dɔn i bɛ taa wari in di a balimasuru dɔ ma awa a ka karasaw ni a tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka hakɛ dɔ de filɛ nin ye i b'a dɔn olu ma bon sisan ale dɔnnen tɛ a nimoro dɔnnen tɛ a mɔgɔ si dɔnnen tɛ a sadakati a tɔgɔ la ala b'a yɔrɔ dɔn ala b'a las'a ma a ka hakɛ min b'i la a sadakati a tɔgɔ la ala b'a yɔrɔ dɔn ala b'a las'a ma ko ale ni cɛ bɛ furu ɲɔgɔn wagati min na diinɛ kun t'u fila bolo kosɛbɛ mais sisan alhamdulilah ale ye diinɛ faamu a bɛ sunnatuni don mais ko cɛ ma se k'o faamu sa wagati dɔw bɛ kɛlɛkɛlɛmisɛnnin na cɛ kɔni bɛ seli mais ale k'a fɔ ka misiri de la mais ale ka sunna ko cɛ ma se k'o faamu don o don u bɛ kɛlɛmisɛnnin k'a mɔgɔw bila bon ko dɔ kɔ muso dɔ ko ale ni cɛ tun bɛ furu ɲɔgɔn ma wagati min u si ma diinɛ faamu o ko sisan ale nana ka sunna faamu ko mɛ cɛ ma diinɛ faamu ko wagati bɛɛ kuma misɛnninw kɛlɛ misɛnninw b'u ni ɲɔgɔn cɛ i m'a fɔ cogo de la an ka bilasirali k'a ye an bɛ bilasirali min k'a ye hali bi ale min ko ale ye sunna faamu ala ka sabati sunna kan hali bi ala ka sunna faamu d'a ma ka dɔ fara kan ka sabata kan a filanan a ka kɔnɔnandiya kɛ a cɛ fana ye a kana kɔrɔtɔ cɛ fana ma tuma min sɛbaw u taara kɛlɛyɔrɔ la u ye kafiri dɔ gɛn u kunna na yɔrɔ min a ko la ilaha illallah u y'a faga ala k'u ma aya kɔnɔ a ko n'a bɛ taama dugukolo kan a ye bangeli ɲini dɛ sabati ɲini dɛ a kana fɔ mɔgɔ ma ni mɔgɔ min ye silamɛya bila ka taa ma ou bien foli bila ka taa ma a kana fɔ ma ko silamɛ tɛ n'a b'o faga a fana tun b'ale ka kɛ cogo de la sani a fana ka tuubi o a fana tun bɛ ale tun bɛ cogo min aw fana tun b'o cogo de la sani ala ka funnansira kɛ aw fana kan donc o la i cɛ bɛ cogo min e tun b'o cogo de la ala nana funnansira kɛ e kan ka nɛɛma kɛ e kana kɔrɔtɔ ale fana ma wagati bɛ i kɔnɔnandiya k'a ye i ka bilasira kana découragé a kɔrɔ i ka duwawu k'a ye fana e min ɲana i ye sunna faamu sufɛla la i bɛ ka nafila minnu kɛ i ka sujuru i ka tahiya labanw duwawu k'a ye n tigi ala e ye ne kanda k'i la faamu sunna ma cogo min ani diina n cɛ fana kanda n ka cɛ fana la faamu i ka fana kanda a ka sunna in faamu wala an bɛ min fɔ bilasirali min fɔ ye o ye nin de kana kɔrɔtɔ duwawu caya nasiha caya kɔnɔnandiya caya wagati bɛɛ ka taa ka ɲuman k'a ye k'i kɔnɔnandiya k'a ye ka ɲuman k'a ye pour i ka kanu bɛ don a la cogo min furu sunna kanu bɛ don a la cogo min parce que n'i ye sunna kɔni faamu i bɛ cɛ ka hakɛ kɔlɔsi de ka ɲumanya de k'a ye ka ladabu ɲuman ta k'a sɛgɛrɛ ka ɲuman k'a ye fo a yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ la sunna in ka ɲi vraiment depuis ye sunna in ta ne yɛrɛ lafiyara o na kɛ sababu ye k'ale fana wele ka na sunna ma bon an bɛ min fɔ o ye o de ye wagati bɛɛ an bɛ min fɔ an k'an jija de ala ye fondancira kɛ minnu ye ka nɛɛma kɛ minnu ye n'an ye tawhid faamu ka gira faamu ka sunna faamu an fana ka mɔgɔw de makara minnu ma faamu an ka hinna u la an k'u makara an ka kɔnɔndiya k'u ye an b'u fana duwawu k'u ye cogo min k'u wele cogo min ni nɔgɔya ye ani hikima ye fo olu fana b'a sɔrɔ cogo min an k'an jija o de la bon fo dɔ ko k'olu ni alimami tɔ sali la ko arakan fila fotiri sali arakan fila alimami ye tahiya kɛ a ɲinana a ye salamu bila bon a y'a sɔrɔ jamaw dɔ bɛ yen olu nana u y'a sɔrɔ alimami ni jama ye sali daminɛ
tuma min alimami salamu bila donc minnu nana ni salli dɔ taara k'u to u wulila k'olu b'u ta sara o kɔfɛ ko alimami ma subahanallahi alimami y'a dɔn sisan futuri ma dafa a wulila ka taa arakan sabanan ma sisan masibugu minnu wulila u fana tirala fila ye dɔw kontirena alimami nɔfɛ dɔw ye alimami fara ɲɔgɔn ya k'u ta dafa n'u yɛrɛ u bɛ cogo di donc semi rahimahullah ko ni jamakulu fila bɛ foyi t'u la minnu wulila n'a ka di u ye n'u ye alimami fara ɲɔgɔn ya ŋaniya olu ɲana alimami ye salamu bila u ye alimami fara ɲɔgɔn ya ŋaniya k'u ta dafa n'u yɛrɛ ye k'a kɛ komi n'u alimamu tɛ ɲɔgɔn fɛ ka salli ka kɛnɛ minnu fana tuma min u y'a dɔn alimami filɛla a wulila u ye an ŋaniya ka alimami tugu ɲɔgɔnya ŋaniya fana ka fara kan baasi t'u fana ka salli la u bɛɛ ka salli ka kɛnɛ ko muso dɔ ko a ko na ale bɛ taa jama dala yɔrɔ dɔ la i b'a sɔrɔ a b'a kun datugu ka ɲɛda datugu bon ko ni farada wagati nana sa salli wagati nana ye salliji ta wali cɛw bɛ bon n'a ko ale ka ɲɛda tuguna u bɛ kunnabiri min melekelen b'a kun na ko a b'o fɔni ka kunkolo salo wali cɛw bɛ a kunsigi ye yala a bɛ saloli kɛ a ka kunnabiri kan wa dɔɔnikɛbaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ nana an tɛ se k'o bɛɛ fɔ mais Maliki ma jaabi ko muso tɛ se ka saloli kɛ misɔrɔ kan mais kuma sahalen ye min ye Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a ko a sabatira ciden ye saloli kɛ jalamugu kan jalamugu in fɔra hadisa dɔ kɔnɔ ko ciden masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qimar mana ala imama a fɔra hadisa in kɔnɔ ala qimar ko donc Ibn Taymiyyah y'a yira a ko cɛ ni muso bɛɛ ye kelen ne ɲina ni ciden ye saloli kɛ jalamugu kan a dagara muso fana ka saloli kɛ kunnabiri kan bon minnu ko dagara muso ka salo an ko Maliki ma jaabi kɔni ko a tɛ kɛ o ye de kuma fɔlɔtigiw minnu ko muso tɛ saloli kɛ cogo si a ka misɔrɔ kan ma jaabi Maliki b'olu la a dɔw bɛ yen olu ko cogo bɛɛ muso bɛ se ka saloli kɛ kunnabiri kan jamakulu sabanan olu ko fihi tafsili n'a y'a sɔrɔ muso y'a ka kunnabiri siri cogoya dɔ la fonini ka gɛlɛ a bɛ yɔrɔ dɔ la wali cɛw bɛ n'a ko a ka kunnabiri bɔ ka kun salo wali cɛw b'a a kunkolo ye u bɛ kunsigi ye ko o la a bɛ saloli kɛ a ka kunnabiri kan mais n'a y'a sɔrɔ a fonini ma gɛlɛ u bɛ darura tɛ a ka foni Ibn Usaymin rahimahullah ye nin de giriya a ye nin de giriya wala muso n'a taara yɔrɔ la kunnabiri sirilen do cogoya dɔ la a fonini ka gɛlɛ u bɛ i bɛ yɔrɔ min nɛnɛ bɛɛ bɛ n'i ko i ka kunnabiri foni k'i kun salo nɛnɛ b'i tɔɔrɔ ou bien a bɛ bana dɔ las'i ma i bɛ saloli kɛ kunnabiri kan ou bien n'i bɛ yɔrɔ la wali cɛw de bɛ n tɛ se ka n ka kunnabiri foni kun bɛ n kun salo wali cɛw bɛ n kunsigi ye yɔrɔ fana wɛrɛ si tɛ ni n bɛ se ka taa saliji ta ye nin fana ye darura ye saloli k'i ka kunnabiri kan ko dɔ ko ale fura dɔ de b'a kaba de b'ale la a sen na u ye fura dɔ de d'a ma ko sɔgɔma joona n'a ye fura in don a sen na ji kana se a sen ma bon ko sɔgɔma joona ko ale bɛ saliji ta ka fura in don a sen na ka sisɔti d'a kan bon pour tile kurukara tɔ bɛ a bɛ saloli kan k'o bɛ cogo di baasi t'a la hali ni fura tɛ n'i ye saliji ta fajiri i y'i ka sisɔtiw don i sen na i taara dugu kɔnɔ bɛ taara yɔrɔ la i m'u bɔ su ni tile dir'i ma i bɛ saloli k'u kan fo ni janaba y'u sɔrɔ wala kuma mana ni darura de don baasi t'a tigi kan i bɛ saliji dafalen ta ka fura k'a la ka sisɔtiw don donc tile kurukara tɔ i bɛ saloli k'i ka sisɔti ka baasi t'a la
ni ebe kerce muso ani jon bo ko ewa silamake ni yahudiya muso furu ube ye kerce muso furu cieta be doani ɲɔgɔn cɛ ban ciden ko la yarisu li muslim kafir ako silamani kafir te ɲɔgɔn cieta donc yahudiya muso ala ya furuli dagara silamake kerce muso furuli dagara silamake me cieta ni ɲɔgɔn cɛ silama ka ciɲɛ bɛ taa i ɲɔgɔnna silamaw de fɛ kafiri fana ka ciɲɛ bɛ taa ɲɔgɔnna kafiru de fɛ ciɲɛ ta tɛ silama ni kafiri cɛ wala yarisu li muslim kafiru wala li kafiru li muslim bon ko ni mɔgɔ a bɛ daga ni mɔgɔ ko e ma kuranna kala ji ka i ka di ne ma maana puru ka min bɛ ka yɛrɛ kɔnna ye ni bana dɔ b'a la a bɛ daga ye wa kɛlɛ filanan n'i ye kuranna kala ji in kan a bɛ daga ka kɔnna ye ɲɛgɛn kɔnɔ wa bon dɔnnikɛbaw ko ɔhɔn a sabatira salafuw bolo sɛbaw bolo ko u bɛ kuranna kala ji kan k'a di mɔgɔ ma i b'a min i b'i yɛrɛ kɔnna ye pour k'i furakɛ ciden n'a ka sɛbaw u ye mɔgɔ furakɛ ni kuranɛ o cogo la k'i salo n'a ye k'a kala ji la i k'a min i ka ko baasi t'o la Sheikh Salih Fawzani ɲininkara yala ni kuranna kalanna ji min na i bɛ se ka kɔnna ye ɲɛgɛn kɔnɔ ko baasi t'a la ko parce que kuranna aya in dɔɔnin tɛ ji in kɔnɔ kalan de do dɔrɔn min ye a ka barika in ala ye barika min dɔn ala ka kuma in na o de bɛ ji in kɔnɔ a tɛ komi aya in yɛrɛ bɛ ye ji in kɔnɔ a ko baasi t'a la i ka kɔnna ye ɲɛgɛn kɔnɔ mais ni mɔgɔ min sera ka kɔnna yɛrɛ sɛnɛma na o de ka ɲi mais hali ni kɔra ye ɲɛgɛn kɔnɔ baasi t'a la i kɔra ni ji de dɔrɔn kuranna in dɔɔnin tɛ ji in kɔnɔ i ɲɛ t'a la bon ko ni mɔgɔ bɛ saliya kɛra i kelen ye e ko i kelen na bɛ alimami nɔfɛ ko i kelen na bɛ alimami nɔfɛ e ɲinana kunbele mina k'o bɛ dila cogo di bon ni e kelen de don ou bien e de ye alimami ni ɲinana kunbele minali kɔ dɔnnikɛbaw ko urukunu salli urukunu ni i ɲinana a kɔ bon i bɛ sagi kana ma de i bɛ yɔrɔ min fo ni nana o urukunu ɲɔgɔnna ma arakan filanan na ala ka min tugulen b'a la fo ni nana urukunu ɲɔgɔnna na o yɔrɔ la sagi yɔrɔ tɛ tuguni donc arakan fɔlɔ in bɛ bila misali la e ka arakan fɔlɔ de e tɛmɛna kunbele mina na direct i taara sujuru de kɛ ni hakili jiginna wuli ka sagi k'i kunbele mina i ka sagi ka taa ka sujuduw kɛ i bɛ sagi kana ma dɛ n'i ye salli dafa i bɛ bada kɛ n'a y'a sɔrɔ e ɲinana arakan fɔlɔ uruku de la i taara sujuru la i wulila ka kalan kɛ donc i bɛ kalan na yɔrɔ min de ou bien i bɛ kalan na i taari kunbele mina arakan filanan na de hakili jiginna ko ne ka arakan fɔlɔ min ka kunbele mina i bɛ sagi ka taa yɔrɔ jumɛn sa n'an ko an ka sagi o kunbele mina in de don sagi kana o kunbele mina in de don i ma sagi kunbele mina in de don sagi yɔrɔ tɛ yen sisan arakan fɔlɔ in de bɛ bila arakan fɔlɔ in bɛ bila ni arakan filanan in de bɛ bilalen nɔ la sisan i bɛ salli tɔ dafa i bɛ salamu kɛ ka baara kɛ i kelen bɛ salli o i ye alimami o ni tɛmɛna uruku la nin cogo de la ne a y'a sɔrɔ e ye alimami kɔfɛmɔgɔ de ye e tɛmɛna uruku la bon n'i y'a dɔn k'a fɔ n bɛ se ka wuli ka uruku kɛ ka sagi kana alimami sɔrɔ sujuru la sujuru fana tɛ taa kinda wuli k'i ka uruku kɛ i kana sagi ka fara alimami ka sujuru la k'a sɔrɔ ye mais ni yɛrɛ y'a dɔn ni ne ko n ka wuli ka taa n ka kunbele minɛ in kɛ ko in bɛ na n b'a sɔrɔ alimami ye sujuru fɔlɔ in fana kɛ ka wuli tugu alimami kɔ
mais i b'a jate mina i yɛrɛ bolo ko arakan kelen ye e man kɛ ni alimami ye salamu bila e kana salamu bila donc e bɛ na ni arakan kelen dafalen ye a bɛ kɛ nin cogo de la ko mɔgɔw dɔ bɛ u bɛ sigi ka mɔgɔw wele k'u bɛ istikhara kɛ mɔgɔw ye a tɛ daga mɔgɔw ka istikhara kɛ mɔgɔ ye ninnu ye wali dunnaw de ye istikhara yɛrɛ de bɛ kɛ istikhara ye salli de Jabir ibn Abdullah ko ciden tun bɛ olu lakala istikhara duwawu la komi a b'u lakala kuranna la cogo min a ko i bɛ arakan fila de salli min tɛ farida ye wala istikhara duwawu min nana i b'a fɔ mɔgɔ tɛ salli kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ tɛ istikhara kɛ mɔgɔ ye i yɛrɛ de b'i ka istikhara kɛ subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk